Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame Allah ta'ala tando ka barkada ka wali nyuman don an seko da majirala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfa tien o kofe ame solli ke cidew na fasamantika no Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ame Allah ta'ala deli alaka nafana horoma jien ane lahara. Ame Allah ta'ala deli limanya ane sutura ni garjiga nyuma alaka di anan badin islamo bela jelema. Ame Allah ta'ala deli anga hamina ko dukule ana bangina alaka sababu nyuma di amaula jamana fitna alaka duga herala alaka kishida anan badin islamo bela jelema alaka anga kafula ba arjina kono alako kanye alakara horoma kama salatu barka kama solli ala Muhammad wala alhamdulillah. Ikome ambalma ke anan karamugo ke afotugo mi noy alhaj Omar Keita anga wala ankumbe alakara de kan sallallahu alayhi wa sallam anga wala temenena anya yira ka fa alakara sallallahu alayhi wa sallam alede afadin kelenye alede abadin kelenye fama din wara soro ni alete bama din wara soro ni alete munkama walsa bokulu sanuma mi ni anyogonte alaka dani konona na bokulu wara kana soro ka fara alakara kan o bokulu sanuma ina sabula na ya soro balma ke kumbe alakara la afala walma balma kumbala abala o balma infene deun kumbe ta seme Abdullahi ni Amina la no kera alakara bokulu kumbe ke bokulu korotale anyogon fula kumbe ye duguma kolo kokan okuma kama Allah ta'ala sona bokulu ni ko iba soro tugo fi kana alakra ka sirafe okuma ay nyafoli ka ola o ko fa anya ida ka fa alakra sallallahu alayhi wa sallam abangali ka ko samakele sanya ni kle biduru do ko kle binani samakele kera o sanga kono nana okuma ay dofo o samakele infenana noy abraha anaka kele chewye wala anga walan jora o yoroina sabula Allah ta'ala ay korotadi Abdul Muttalib ma ninga ka so bain kishi wala nayanga sharia gafa belebele dolaje noy anwarul muhammadiyya nin sanga in kononana ka kon sama kele nya doni alakra sallallahu alayhi wa sallam ammoke noy Abdul Muttalib aya dinke mena noy Abdullahi aba fe ka furu nyini ka di ama o don musote duguma kolo koka min fene dambe ka bon ka teme Amina tuka noy Wahabu denye noy Abdu Manafu denye noy Zuhura denye ni ode bani Zuhura o kuntigi ye o don ale de fene nyogonte Zuhura kaula dambe ani korota ani ladabula ikomi Abdullahi fene nyogonte Qurayshula dambe ani korota ani bokolola okuma Abdul Muttalib aya denke belebele inta ningata muso belebele nyini ayenoye Amina tuye Wahabu sona ka demuso di Abdullahi ma noy Amina okuma nin chebain ani ni muso bain munu nyokonte Allah ta'ala ka dani kono kosolo la herema minyi deuna herema doni wolonuku la herema minyi deuna herema kafo okuma nin chebain ni muso bain oyode noy Amina ani Abdullah ikado nunun dira nyogoma tarihu tigu ba yira ana kafo ikado kuma mina ni furu dakara nunun ni nyogonche okuma konyo so donan tenen shu do ya yira ka dona juma shu okuma tarihu kuma ula ubetoka fonyogonko ambele jelembo do tarihu dono yera fena bo don obeke obe soroku na tukofe ani watu jenya tukofe okuma ninshu Allah ta'ala ridwan nyamaria noy arjina gardien ka firdausu daila noy arjina kaptali okuma ninshu welelike ba do welelike sankaba ani duguma kolula
weleli kɛ kan ye mun ye a bɛ k'a fɔ ala danfɛnw aw bɛɛ lajɛlen ka aw tulomajɔ ni ka aw mada a ye sewa aw fari ka foni hakilisigi ka na aw dusukun na inna nura al-makhzun i k'a dɔn nɔrɔ min ni Allahu Taala kun kɛlen don ko o mara ni k'o tanga a ka marali yɔrɔw la jiwyo tɛ s'a ma fiɲɛ tɛ d'a kan gɔngɔn tɛ kɛ a la i k'a dɔn o nɔrɔ in ni kanda nabi ɲuman bɛna dan ka bɔ o la i k'a dɔn bisu in na o nɔrɔ bɛna sabati a ba dɛbɛ la nabi ɲuman min ni a dancogo bɛna dafa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o tuma a bɛna bɔ ka na adamadenw ma ni ka limaniyajanw nisɔndiya ni arijinɛ ye ni ka banbantiw sɔnsɛra ni Allahu Taala ka ɲangata ye o tuma nin weleli de kɛra o suba in kɔnɔna na o de la an ka diinɛ cɛba dɔ n'o ye Sheikhu Fazazi ye ale de ko sa falillahi ma ahla maqalata munshidin tazayyanati dunya binuri muhammadin fahallat bihi fi ma'amanin wa tahallati ako kabako be Allahu Taala ka se anaka dani kono masa min ye nin dɔngili daba in da i k'a dɔn kuma foyi man di tulo la kuma foyi tɛ dusukun sewa kuma foyi tɛ ni ɲɛnajɛ ka tɛmɛ nin dɔngili daba in ka kumakan kan o kuma masa min ye dɔngili dala in da ko se bɛ o ye an b'o barikada fɔlɔ o kuma kumakan in yɛrɛ ye mun ye tazayyanati dunya binuri muhammadin sallallahu alaihi wasallam nin kumakan ni ko i bɛ nin kumakan kelen fasiri i bɛ san diɲɛ yɛrɛ masiri la ni muhammadu nɔrɔ ye o la ni y'an ka diinɛ cɛbaw lajɛ sallam Allahu Taala ye nɔrɔ 30 de di a ma nɔrɔ in kelen ni kelen si tɛ kelen ye a bɛɛ lajɛlen cɛ ka jan i komi dugumakolo ni sankolo n'a fɔra ko o nɔrɔ in kɛra ka dugumakolo masiri ni ko i b'o nɔrɔ 30 in ta kelen kelen i k'a dɔn i tɛ tila o la san ani san kɔnɔ o de la an y'a yira walan daminɛ na k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam bahrun la sahila la ale baji de dangan date baji mina sabula ni bena banon daminɛ i b'i jɔ a dangan da de la k'i kerun a kɔnɔ nka ni dangan date baji mina i bɛ se ka nɔni daminɛ a fan bɛɛ fɛ o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam ni bena don ale ka walan kɔnɔna na da bɛɛ ye donda ya n'a y'i ja i b'a ka walan daminɛ ka sɔrɔ diɲɛ ma da a nɔrɔlama bɛ Allahu Taala bolo kuma min n'a bɛ ka Ala nisɔndiya a ka masagalangeya kɔnɔna na n'a y'i ja i bɛ don bonda min fɛ i bɛ Alakira ka tariku daminɛ kuma min an fa Adama nɔninen don bɔgɔ la ni k'a da ni ma fiy'a la i komi Alakira b'a fɔ cogo min o y'a sɔrɔ ale ye nabi ɲuman ye a b'a ka nabi ɲumanya kalama n'a y'i ja i b'a daminɛ kuma min cɛba in ani musoba in dira ɲɔgɔn ma n'o ye Amina ani Abdullah ni o yɛrɛ m'i ja i t'a dɔn i kan ka Alakira ka tariku daminɛ de wa a bangedon de la wa walima i kan k'a daminɛ de wa a ka denmisɛnniya waati de la wa i kan k'a daminɛ de a jogo cɛɲiw na wa i kan k'a daminɛ de
alladabu baw la wa I kan k'a daminɛ de a kun bɛ furumuso baara ɲɔgɔnya cogo min wa I kan k'a daminɛ de ani sahabaw bɛ cogo min wa I kan k'a daminɛ de a kun bɛ kafiruw baara ɲɔgɔnya cogo min wa yala I kan k'a daminɛ alakira yɛrɛ dancogo de la wa yala I kan k'a daminɛ alakira filɛli cogo de la wa I kan k'a daminɛ a kuma cogo de la wa I kan k'a daminɛ a taama cogo de la wa I kan k'a daminɛ a sunɔgɔ cogo de la wa a kun b'a ka kɛlɛw labɛn cogo min a kan ka daminɛ o de la wa a ka voyagew n'o ye hijira ye a kan ka daminɛ o de la wa a ka Maka sigi a kan ka daminɛ o de la wa Madina sigi a kan ka daminɛ o de la wa o kuma n'i y'a daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ye daminɛ yɔrɔ ye sabula dankan da tɛ a la sallallahu alaihi wa sallam o kuma o ciden belebele in sallallahu alaihi wa sallam nin dɔnkilidala in ko an ma tazayyanati dunya binuri muhammadin sallallahu alaihi wa sallam o kuma nin kuma in nin fasiri ye san ni san ye diɲɛ yɛrɛ masiri la ni alakira nɔɔrɔ de sallallahu alaihi wa sallam sabula nɔɔrɔ tɛ bɔ fɛn foyi la dugumakolo in ni sankolo kɔnɔ fo a k'a sɔrɔ o nɔɔrɔ in chargera ka bɔ alakira nɔɔrɔ la sallallahu alaihi wa sallam o kuma ko alakira fahallat bihi fi ma'amanin wa tahallati diɲɛ yɛrɛ kuma min na ni diɲɛ masiri la ni alakira nɔɔrɔ ye I ka dɔn diɲɛ yɛrɛ jiginna ni alakira sababu ye hakilisigi ani basigi ani dusukun sabati diɲɛ jiginna o kɔnɔna na ni ka tila ka diɲɛ diya ka tɛmɛ a kɔrɔlen kan ɔ alakira nalen ye diɲɛ diya siga t'a la a nali o bɛ lahara fɛnɛ diya o de la fazazi ko ومن ذا الذي يعلو هناك كأحمدا يقوم مقام الحمد يطلب موعدا قضى الله أن كان في الدارين سيدا لياليه نور وأنواره هدى وألفاظه حكم وأحكامه عدل حكم نجي جرى على صلى الله عليه وسلم كو جون دي بسكا كورتا ينفي نو إلا هراي إكومي محمد جين بلا جلين حكلي سجراني تشاميني جين جاراني تشاميني جين مسرلاني تشاميني جين كونو مو يكانداني هيرسوراني تشاميني sakaw kishira ka bɔ suruku ka duni ma ni cɛ min ye suruku jumɛn ko don masakɛ jugu ɲɛmɔgɔ jugu fangatigi jugu minnu ni olu b'u ka maradenw dun ka kɔn muhamadu nalen ye muhamadu nalen o kuma maraden ninnu b'i komi sakaw de marakɛla ninnu b'i komi suruku o kuma u siranna ka u ka sakaw dun o kuma ni o bonyaba in kɛra muhamadu nali kama jɔn de bɛ se ka kɔrɔta sɔrɔ yen fɛ n'o ye lahara ye I komi muhammad a ko I k'a dɔn alakira bɛ wuli alikiyama jɔ don ni k'a jɔ tanu jɔyɔrɔ la a bɛ ka layidu ɲini Allahu taala bolo ala ye min layidu ta a ye diɲɛ in kɔnɔ yan k'a fɔ k'a bɛ surunalidonba ba di muhamadu ma ako Allahu taala y'a tigɛ a ka masa galangeya kɔnɔ ni k'a latigɛ ka sɔrɔ danfɛnw ma da k'a fɔ alakira de ye kuntigi ye diɲɛ ani lahara o de la an ka kodɔnnaw ko alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka sanayɛlɛn kɔnɔna na tuma min na n'a yɛlɛnna ka se yɔrɔ la mɛlɛkɛ tɛ se ka se yɔrɔ min dɔnnikɛla fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ alakira yɛlɛnna jibirila danyɔrɔ sanfɛ n'o ye sankolo 7 sanfɛla ye inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa o kuma jibirila dan ye o yɔrɔ ye n'a tɛmɛna o yɔrɔ in kan ala ka masa galangeya nɔɔrɔ bɛ a yele
nga alakira tɛmɛna yen kan ka tɛmɛ yɔrɔ kan mɛlɛkɛ ma deli ka se yɔrɔ min ka taa se Allahu Taala ka masaya tapi ma. O kuma alakira ko k'a bɛ samara bɔ. Allahu Taala ko alakira ma k'a kana samara bɔ tapi in yɛrɛ bɛ nisɔndiya a bɛ hɔrɔma sɔrɔ ni nin samara in de ye. O kuma ko o don Allahu Taala ye alakira ɲininka. A ko alakira ma sankaba mara ani dugumakolo mara jɔn de ta don? Alakira ko siga t'a la Allahu Taala de ta y'o ye. O kuma a ko alakira ma n b'i ɲininka ɲininkali filanan na sabula a ko k'a bɛ alakira ɲininka ɲininkali saba la. Fɔlɔ o de ye nin ye sankaba ni dugumakolo fɛn min bɛ ninnu kan ani fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ jɔn ta don? Alakira ko Ala e de ta y'o ye i ni mɔgɔ jɛ tɛ o ye. Ala ko a ma ɲininkali filanan ne yɛrɛ Ala jɔn ta ye ne ye? Alakira ko Ala ne tɛ nin jaabi dɔn. Bamananw ko n gabafura o ka bon badennin da ma. O kuma alakira ko Ala n tɛ nin jaabi dɔn. Ala ko alakira ma o kuma ne de ye Muhamadu ta ye. A ye alakira ɲininka o kuma ne Ala ani e Muhamadu anw ye jɔn ta ye? Alakira ko k'a tɛ nin jaabi dɔn. A ko kuma ne Ala ni e Muhamadu ye e mantonw de ta ye. Kuma kodɔn kumaba bɛ nin kɔnɔ. N'a fɔra ko Ala ye alakira ta ye dɔ bɛ se k'a faamuya ko alakira ka bon ka tɛmɛ Ala kan o tɛ. Allahu Taala y'a wajibiya a yɛrɛ kun kan. Danfɛn tɛ se k'ale sɔrɔ, danfɛn tɛ se ka kibaruya dɔn ale la, danfɛn tɛ se ka foyi foyi de sɔrɔ ale Ala ka sira fɛ n'i ma bɔ alakira ka sira fɛ. O kuma anw tɛ masa min sɔrɔ ni cɛ min tɛ. Anw bolo o masa in o cɛ in de ka kan a la. O kuma Ala ani alakira o ye anw Muhamadu mantonw de fana ta ye. Sabula Allahu Taala ko Kuranɛ kɔnɔ qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Muhammadu a f'u ɲɛna n'u ko k'u bɛ ne Ala fɛ u ka tugu Muhammadu kɔ dɔrɔn a banna. Sabula Ala fɛn min ka di i ye i bɛ fɛn min kɔ o de y'i ta ye. O kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam kuntigi don dugumakolo in kɔ kan cogo min sɔsɔli t'o la kuntigi don lahara kɛnɛ kan. O kuma i komi alakira b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la tugun a bɛ kumakan caman fɔ a bɛ n'a fɔ kumakan laban na wa ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Ne de adamadenw kuntigi ye. Den o den n'o bɔra an fa Adama la a bɛɛ kuntigi ye ne ye nka n tɛ k'a fɔ waso kama. O kuma Allahu Taala de y'a latigɛ galegaleya kɔnɔ kabini danfɛnw ma da. O kuma Muhamadu ye an kuntigi ye diɲɛ kɔnɔ an kuntigi don lahara. A tɛ se k'a fɔ ko Ala ye an kuntigi ye. Ala y'an dabaa de ye. Ala ye an dabaa de ye. N'i ye ɲɔgɔmɛ bila badenw cɛ la hali n'a y'a sɔrɔ ba ninnu ka kɔrɔ ka tɛmɛ ɲɔgɔmɛden kan a tɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔmɛ ye baw kuntigi ye. A bɛ fɔ de ba nin ba hakɛ de b'an bolo ani ɲaamɛ kelen. O kuma anw ni Ala tɛ fɛn sugu kelen ye kuma tɛ Ala ka kɛ anw kuntigi ye. O kuma Muhamadu de ye an kuntigi ye diɲɛ kɔnɔ. Ale de ye an kuntigi ye lahara. Layalihi anwarun. Alakira ka su o bɛɛ ye Ala bato ni Ala dɔn nɔɔrɔw de ye. Nɔɔrɔw kalite minnu ni olu bɛ alakira la ni Allahu Taala y'olu di a ma. Don n'a nataw la an da bɛ se ka se u ma. O kuma wa ayyamuhu huda. Alakira ka tilew olu ye kandaw de ye. Wa alfadhuhu hukmun. Ni alakira ko n go
o ye kiri de fo ka taa se diɲɛ wulili ma ɲiningali t'o la sɔsɔli t'o la n'a fɔra ko alakira ko tan dɔrɔn a banna o kɛra kiri ye a y'a fɔ tulonkɛ sira fɛ o a y'a fɔ sɛbɛ sira fɛ o n'ale kɔni y'a bɔ a nɛnkun kan dɔrɔn a kɛra kiri ye munna Allahu taala ko wa ma yantiqu anil hawa ale ka tulonkɛ a n'a ka sɛbɛ a bɛɛ ye kiri ye sabula kalon t'a la nanbara t'a la o kuma wa ahkamuhu ni alakira dun ye kiri min fɛnɛ tigɛ dun adilu siga t'a la o ye ladiriya de ye محمد طابت دنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم صلى الله عليه وسلم أكما تشدن بلبلين صلى الله عليه وسلم فنا الشيخ بوسوريكا مجمو كان بلبلي على تشلي ردي ديا ديا أكما وتشدن بلبلين نا لتشلي ديا ديا سكتالا ale cili de be kila ka lahara diya an bolo o kuma an bɛ Allahu taala deli ala ka lahara diya an bolo i komi alakira cili ye diɲɛ diya an bolo cogo min o de la Ibn Abbas ale b'a lakali an ye a ko an ba Amina ka lajɔli alakira la sallallahu alayhi wa sallam a dalu la belebele daba fɛn o fɛn bɛ Qurayshiw ka dugumakolo kɔ kan n'o ye Makan jamana ye ko a su daba in bɛɛ lajɛlen kumana a su daba bɛɛ kumana u bɛ ka mun de fɔ u bɛ k'a fɔ i k'a dɔn an kalela alikaba daba ma la cidenw na sɔn hɛrɛma n'o ye ala ka cidenw na belebele n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam a sabatira ba de bɛ la bisu in na dabaw bɛ k'a fɔ an kalela ala la ale de ye diɲɛ alimami ye ale de ye diɲɛ fitinɛ yelen ye kɔrɔnfɛ dabaw bɛ ka boli ka taa kilefi bifɛ dabaw nisɔndiya bakɔnɔ dabaw fana bɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya yala a nana anw minnu ma anw kan ka kɛ cogo di ni dabaw nisɔndiyara ko alakira nana o kuma olu kisira ka bɔ tɔɲɔni ni tɔɔrɔkow bɛɛ ma o kuma a cira anw minnu ma anw kan ka kɛ cogo di o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka lajɔli na kalo kalo i ka dɔn welelikan dɔ de bɛ bɔ sanfɛ ka na dugumakolomɔgɔw ma kalo kelen kalo fila kalo saba fo kalo kɔnɔntɔn kalo kalo welelikan min bɛ na i komi Anwarul Muhammadiya b'a fɔ an ɲɛna cogo min o welelikan in bɛ bɔ sanfɛ a bɛ mun fɔ an abshiru danfɛnw a ye aw nisɔndiya faqad ana an yadhara Abul Qasim Muhammad i ka dɔn waati surunyana danfɛnw bɛ ka cɛ min kɔnɔ n'o ye Qasimu fa ye n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a bangele kuma o surunyana a y'aw nisɔndiya o kuma ni ala ye weleli bila nin na kalo kalo alakira ka lajɔli la k'an ka nisɔndiya k'a surunyana alakira ka bange n'o bangena o ye nisɔngoya don ye o kuma o ciden belebele in sallallahu alayhi wa sallam kuma min na n'a ba lajɔra n'a ye ka se kalo fila ma a fa barikama in fa min ni o ɲɔgɔn tɛ fatɔw cɛla n'o ye Abdulahi ye ale taamatɔ k'a bɛ taa Shami jako sira fɛ Madina kɔnɔna na a bɛnkɛw yɔrɔ ale soma yɛlɛmana ye u y'a su don Madina kɔnɔ o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam a fa bɛnna o de ye Madina ye sabula caman ka faamuya ye ko alakira yɛrɛ de bɛnna ye Madina ye sabula a ka hijira la an b'a fɔ k'a fɔ a taara bɛnna la n'o ye Madina ye nka a fa bɛnna de don kɔni tɛ alakira fa n'a ba bɛɛ ye makanka ye mɛ alakira mamuso n'o ye Abdulahi muso ye Abdulmutalibi muso ye o de ye Madinaka ye o kuma alakira fa bɛnna o de ye Madina ye o kuma i fa bɛnna ye yɔrɔ min ye n'a fɔra i yɛrɛ bɛnna ye o ye o kuma o fana ye sababa ye kɔni tɛ alakira fa makanka don a ba Amina makanka don
o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam kuma mina ni fa barka mai na suma yelemana melekaw ko alama ya on dabama ikado ika nabi nyuman tora ayati melama kabini kalo fula Allah taala ko melekaw ma ikado ne Allah taala de be nga ciden deme wa ikado ne de batanga odla fazazi ko mahutun bihifzillahi fi kulli hay'a ala kratanga lendo ni Allah taala ka tangai ninga lameleke ni o tangai la halaya bele jelinka fa fi hali iladin ala kra bange kumana Allah taala ka tangabe wa fi hali nash'atin ala kra lamonyoro fenena Allah taala ka tangabe o kuma le Allah taala de ba ka cidim bayin tanga wadla ibn Abbas ale ba lakal anye ikum mawahibul laduniya ba fu anye togomi ale ko an ba amina kunkera abali ibn Abbas baro nyokonya amina kumba fo kika don na ba don nana ne amina tuma kuma mina ne kono temena kalo worola ayasuro ne amina bisnokola na bayin kuma akoya amina ikado illa jora ni damfon la son heremade o kuma ni Allah taala ya ke kafo ki bangera ala o kuma kika den wele ko Muhammad na ika den ka kunya doko amba amina ko nin kelen ko fe ni kalo damadoye fen nana ale mine fen mi ni obe musotow mine no eti kono dimiye nga ma shikon ma don ka fo fen be ale la che ma don ka fo ale kono ba dimi muso ma don ka fo ale kono ba dimi dan fen na son herama Allah taala be se ka toro se o bange ba muso mama mimbe dan fen kamana gwanwa okuma amina ko chema don musoma don ale kelembe aka sokono Abdul Muttalib be ka alkaba la meleke ko ale tora aka sokono ay mangan do de me mangan abuyana kosebe o mangan yale amina tunna lota kuma mina ale be ka jatemina ke mangan na ale sna ka yelike kono dola kono akama we kama belebele ye kono jemando ikado adabolo o jelendo wala kono inana kamanke kale amina kwa disi joshi siran fen kumbe alela jatige fen kumbe alela o bela jelen tara ka bui dimin fitini fen kumbe aleka o bela jelen tara ka bui ale ya kerefle ale ya ye min fen dobe kana alema min fen abe minan jeman kono min fen yere jelendo kateme nono keneka ale min fen ta ale ya min yoro mi noro do de bora sanfe mate noro in tokoya don o kuma o noro in de nana bon ale amina tukan o kofe ale snaka muso dowie muso nunun ka jan iba fo ko tamaro ju o muso nunu ni yu ye kiba fo ko Abdul Manafi diun sabula ale demuso kunye demuso jawnye o muso numbe ka ale Aminatu leje ni kanu ani janye ani sewa fleli ale Amina be ka kabakoya ula abe ka fu nyena ne takloma gwen aw yene don yoro jume muso nunun ko ikado nima ondon ne min fle ne Asiya tuye minye Fir'auna musoye muso tokelen ko ne min fle ne Maryama minye Imrana de musoye no Isa baye okuma muso tomunun fle nunu arjina horul inu de ikado annana danfen la son herema bismillah ninga kumbe yala cheni nin chen kakanwa okuma amba amina ko kunya toro abe gele alema abe bunya alema alebe mangan do me sanga ani sanga kofe alebe manga me sanga ani sanga kofe ale koni hakili koni obeka wili doni sabula ko ubeka bunya ale hakili mana ko abe sira Radio Mali Abla 99.1 FM.
ya kanu baye arajo majuraye jɔlen do alkaba sanfɛ a ko nin sanga de kɔnɔ ko tin kɔnɔ dimi nana ale la yɔrɔ min a kɛra i komi jingon y'ale minɛ ale sina ka bali ten ka muhamadu ye a kɔrɔ. يا مولد المصطفى هيا جئت مهجتنا أسقيتنا من عيون منك قد نبعت صلى الله عليه وسلم أكما تشدون لسون هرما أننا نلحلينا إكومي أنا دينا تشباو بأمبلا سرالة تكومي شيخ بوسوري فنبي أنيوغنا يرا أنا أكو يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء أكو دومي وهب الدمسو نوي سورلك نوي آمناي ni danfɛnw la sɔn hɛrɛma bangeli ye wasoko la muso tɔw n'olu ma se ka wasoko min sɔrɔ muso i wasora togo o togo i tɛ se ka waso ka Amina bɔ sabula ale de danfɛnw na sɔn hɛrɛma doni kalo 9 a ko kɔfɛ Amina tu nana ka mantonw ma ni den dɔ de ye min ka fisa ka kɔn Maryama min ni ale nana mani den dɔ ye an bogotigilama ko an ba Amina ye min di an ma ko ka fisa ka tɛmɛ Maryam ye min di a mantonw ma n'o ye Isa ye o kuma cidenw man kan o kuma o ciden belebele in shammamatuhul amlaku idh wada'atuhu ko kuma mina an ba Amina na albangina den belebele ina a tisolen a ko alhamdulillah Allah ta'ala y'a to sankaba 7 sanfɛ a ko nin de kama falidhalika samaituka ahmada o kuma n y'a dɔn ni bangina i ka ba kumakan fɔlɔ bɛna kɛ min ye o ye ala tanu de ye o de kama n y'i wele ko Ahmad o kuma mɛlɛkɛw ko yarhamkallah o de la kuma mina nin kɛra an ba Amina a ko k'ale ye den barikama in lajɛ ale bɛ k'a filɛ den kɛlen do ka sujudu kɛ a kɛlen do k'a tɛgɛ den kɔni kɔrɔta kasi sanfɛ i komi maa hitajilen min bɛ ka Allahu Ta'ala wele Bagdadi b'a lakali an ye a ko Amina ko a ko an ma kuma mina k'ale bangena danfɛnw la sɔn hɛrɛma na ale ye kabasen dɔ de ye kabasen a ka bon nɔrɔ bɛ kabasen na sokasikanw bɛ kabasen kɔnɔ kaman goshikan bɛ kabasen kɔnɔ cɛw ka ŋunuŋunukanw ni kumakan in kɛlen do ka kabasen fa ko kabasen tora a bɛ jigin dɔɔni a bɛ jigin dɔɔni fo a nana alakira datugu alakira tununa ale la ale ye welelikɛbaa dɔ de ma o bɛ ka weleli kɛ a bɛ ka mun fɔ a ye lamelekɛli kɛ ni Muhammadu ye dugumakolo fanta ani 2 bɛɛ lajɛlen fɛ a ka Muhammadu yira nimafɛn kelen kelen bɛɛ la kabini jinɛw la ani adamadenw ani mɛlɛkɛw ani kungokɔnɔ sokow ani kɔnɔw a ka mɛlɛkɛw a ka nunu kelen kelen a ka Muhammadu yira a bɛɛ la o kɔfɛ an fa Adama dantogo a k'o di Muhammadu ma Shisa ka dɔni a k'o di Muhammadu ma Nuhu ka cɛfarinya a k'o di Muhammadu ma Ibrahima ka teriya a k'o di Muhammadu ma Ismaila ka nɛnkun a k'o di Muhammadu ma Ishaka ka jɛn a k'o di Muhammadu ma Sɔlihu ka nɛnkun faranfasiya a k'o di Muhammadu ma Lutu ka kodɔn a k'o di Muhammadu ma Yakuba ka nisɔndiya a k'o di Muhammadu ma Musa ka kɛlɛcɛ gɛlɛya a k'o di Muhammadu ma Ayuba ka sabali a k'o di Muhammadu ma Yunusa ka alabato a k'o di Muhammadu ma
ma yusha'u ka jihadu akodi muhammadu ma dauda ka tanga akodi muhammadu ma daniel ka kanu akodi muhammadu ma ilyasa ka bonya akodi muhammadu ma yahya ka tanga akodi muhammadu ma isa ye jinya ye ka to ninga nyeshin lahara ma akodi muhammadu ma o kofe nabi nyumo yere bele jelen dana ka bo konye mina nu ujoko fene dana ka bo ola aka muhammadu yere choro o konye jikono sabula konye yere makobe muhammadu la sallallahu alaihi wasallam odila fazazi ko afi rusuliman bil hashimi yushabbahu yala haklima be songa fo ki be alakara ni ciden do ta ko compare nyogona wa mawma ka fo I hakli kan ini hakli be nyogon fe itse ka fo ki be alakara ni ciden do ta ninko sanga nyogoma o ciden bele ako haramun alayhi naru qalbun ahabba niya lid kanu hal mithqala dharati ka fo in alakra kanu donin sira alkiyama jokene kan okuma ko jahannama tasuma kera isuko ma haramunyi sallallahu alaihi wasallam okuma le ciden bele de ma asaqatu rabba amma delika daba makota nyatukuna yeleche okuma kale fazazi yere ba la bensa kalahara dunya siki ana jawulu ana minko gelon ne alakra kanu sallallahu alaihi wasallam odela dondo cedona na alakrama sallallahu alaihi wasallam ako alakrama mata saa ya alakachiba jiya rabina wuli kuma jume alakrabe kodon ko jugu alakra kwama yan eka nyiningalike ko jiya bina wuli don jume madha a'adatta laha abina wuli enyano atina wuli enyano ekelendo ka munde keka jiya wuli nyesiki chenko nima seli chaman keka nyesiki mashun chaman keka nyesiki nga ne kelendo ka nyesiki ni ala kira kanui ala kira kwama alkiyama jodo ibe wuli mauka jekulula iye maminu kan okuma alakira kanu sallallahu alaihi wasallam amba don tuko de kafa ko karsa be alakira fe kateme beka faridate maminda eko ebe alakira fe misri ba fo Allahu akbar fajri fe ebi la sama ko misri welela non ka telin ko jukun eka fajri te seli ni medite ni misri ko Allahu akbar ni marche kumbora ete seli foi ka marche ka ba ay ete alakra kanu jonyu mai mamimbe alakra kanu ba no e alay mamimbo ka farida ke anyema ka alakra ka kuma kan labato ka sinda alakra sinda yorola nintikila ma de be alakra fe ka teme bela jelenka alakra kanute nen foli dronye fo wale ani dusukun ka faraka okuma alakra sallallahu alaihi wasallam fazazi ko kale ba labe ni cidin bayin kanuye okuma wati kurun kama amba amina ako kuma mina nin ko bayin kera aleyaye alakra ayaye akoro alakra kelendo ka hariru fini dom mina abolola akelembe ko bishi hariru fini abingene namadu ikado abishile me alakra bolo jibe ka bo ala dondoni welelike ba de welelike ako bere be ikado muhammadu e jin ana kono fen bemine ateke kelena dan fen foi matui fo aka soro itukura alakra ko amba amina ako ale nin dim barkamain laje ale nyabala anoro ya lendo iba foko kalo kleta annani shu ikado parfum suma duma umbe ka furufuru ka bo ala ale amina atura be dinaje abi kome anga wati fina bana okuma ame Allah taala deli alaka wasani korota di ama ame ala deli limanya alaka di ama alaka rakano alaka sabati andu sukuna alaka kanya alaka horoma kama salatu baraka kama salli ala muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mal maslamo ni kunye ambalo ke kanye kiraba inga mangutuka inshallah ala kan do andu sukuna alaka njidi mafo tan wassalamu alaikum
Kabaula Arajo Majura, Arajo Majura, Aha Arajo Majura.